Ni ye siraba kumakan jɛmukan daminɛ an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye. Siraba kumakan jɛmukan tɛ fɔ aw minnu kɔ, aw minnu b'a jira an na sanga ni waati k'a fɔ ko siraba kumakan jɛmukan kɛra sababu ye aw ka bɔ fɛn caman kalama sirabankan boli sariyaw la. An b'aw fo dan tɛ foli mun na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Panama Danbele ma n'ale ye Mali circulation Bamakɔ circulation policiers ka ɲɛmɔgɔ ye. O kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin Bademba Sila ma n'ale ye super auto tigi ye. Mɔbili sugu o sugu ni mago b'a la ni sera a ka yɔrɔ la Banankabugu la i bɛ a sɔrɔ. Bi aw ka jɛmukan na an y'a kanu ka kuma fɛn min kan o de ye auto-école jɔyɔrɔ ye jumɛn ye accident ko nɔgɔyali la. Auto-école jɔyɔrɔ ye jumɛn ye accident ko nɔgɔyali la. Ka d'a kan n'i y'a jateminɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye bolimafɛn boli sariya minnu b'a la i kan k'o kalan k'o dɔn. O kalan bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn o auto-école de. Yalima ni bɛɛ tɛmɛna auto-école la bɛɛ y'o kalanw kɛ k'a dɔn a tɛ kɛ nafaba ye an ka circulation na. Accident ba minnu bɛ yen yalima a tɛ se ka caman b'o la. O la bi an ka jɛmukan bɛna boli o de kan. Ani Abdramane Dama bɛ ɲɔgɔn fɛ auto-école Kanaga tigi ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye auto-école la olu fana jɔyɔrɔ ye mun ye accident nɔgɔyali la. An ka bi jɛmukan bɛna boli o de kan. Aleykum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh. An bɛ Ala fo ka waliɲumandɔn k'an karamɔgɔ fo ka dugawu kɛ Ala k'an mɛn an ye Ala k'an fana kɛ k'a ka kumakanw lamɛn ka baara kɛ n'a ye. Ne tɔgɔ Abdramane Dama bi Ala y'a kɛ ne de ye auto-école Kanaga ɲɛmɔgɔ ye Bamakɔ yan nɔ. Auto-école Kanaga dans un premier temps an y'a installé yɔrɔ caman na fo ka taa se sous région kɔnɔ. Yɔrɔ dɔw la an ye difficulté dɔw sɔrɔ ka daminɛ Mali la Burkina ani an kɛrɛfɛ jamana caman mais hali bi gɛlɛya dɔw b'a la mais a bɛ jamana yɔrɔ dɔw la a bɛ Mali dugu dɔw la an bolo yan nɔ. Auto-école jɔyɔrɔ ka bon accident ko la. N'i y'a mɛn ko auto-école o de ye kalanso de ye kalanso min don n'o ye mobili kalanyɔrɔ ani mobili boli sariyaw kalanyɔrɔ. N'i bɛ baara fɛn o fɛn mun kɛ o k'a sɔrɔ i bɛ dɔ dɔn a sariya la i bɛ dɔ dɔn a baara yɛrɛ kɛcogo ani a baara yɛrɛ bolicogo la n'o ye mobili ye ani mobili boli sariya. An jɔ kun ye nin de ye an ka baara ye nin de ye. Mɔgɔw tɛna auto-école la mun na accident diminuer la o jɔyɔrɔ b'a la kɛ ni mɔgɔw nana auto-école la ça reste que ni auto-école mɔgɔw min bɛ ladilikan kelen-kelen minnu fɔ ni mɔgɔw bɛ baara kɛ n'o ladilikanw ye a nafa ka bon. O ladilikanw bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ka baara kɛ n'a ye n'u ye baara kɛ n'a ye u bɛ ko caman ladɔn u tɛ ko mun dɔn u bɛ fɛn caman dɔn mobili boli a n'a sariya kɔnɔ u tɛ fɛn mun dɔn n'u sɔnna ka baara kɛ n'a ye ni kuma in ɲɛfɔra a ɲɛfɔcogo kan a n'a kɔlɔlɔw da jir'u la n'u sɔnna ka baara kɛ n'a ye a bɛ nɔ bɔ n'a ye nɔ bɔ o nɔ an b'o nɔ de fɔ ko o de ye nafa ye o de ye accident diminuer ye. O kɔni o ko in ye baara bɛɛ n'a ka problème don baara bɛɛ n'a kɔlɔlɔ baara bɛɛ n'a avantage a n'a kɔlɔlɔ parce que auto-école cayali mɔgɔ seko t'o la o ye contrôle ko ye o ye habitude ko ye o ye organisation ko ye maintenant ni auto-école cayara an syndicat nous on est syndiqué an ka association bɛ yen auto-école cayalen a caman bɛ yen agrément t'u bolo an agréelen don an bɛ yen n'a fɔra ko Mali baara bɛɛ de bɛ ten o baara ni diɲɛ baara yɛrɛ fan bɛɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ agrément tigiw bɛ yen agrément tan bɛ yen u bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni faamaw de wulila k'u jɔ tuma min na u jɔyɔrɔ la k'a essayer k'a saniya o tuma de la an bɛ se k'a fɔ ko agrément tigiw ani agrément tanw a bi laban kɔni agrément tigiw ni agrément tanw an bɛɛ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni wagati labanw de la faamaw wulila k'u jɔ ça ne reste que 600 500 u ye ko kura dɔw bila sen kan ça c'est salutaire o de ye mun ye o de ye u y'an bila plateforme kura dɔ kan o de ye sigi dolo ye bon plateforme dossier saracogo ani dossier sɛgɛsɛgɛli cogo a bɛ a baara nɔgɔya u bolo wa a bɛ baara sécuriser wa gouvernement b'a ka wariw ta yɔrɔ ye wa a b'a ka wariw don yɔrɔ ye ni dossier wariw sarala permis wari bɛ don yɔrɔ min na a b'a bɛɛ bɛ nɔ bɔ o kɔni ko kura don peut-être que un moment donné a bɛ digi an na dɔɔni un moment donné a b'an ka baaraw freiner par manque d'habitude maintenant habitude yɛrɛ ka avancer dɔɔni an bɛ nin baara in jɔyɔrɔ ye an b'a nafa ye a nafa tɛ gouvernement dɔrɔn kan a nafa bɛ an bɛɛ kan n'a nafa kɛra an bɛɛ kan n'an bɛɛ ye baara kɛ n'a ye o de bɛ na ni sababu ye an ka se ka ko rentabiliser n'an fana sera ka fɛn rentabiliser ni ko bilala ordre la a bɛ dɔ bɔ accident na parce que an b'an ka baaraw kɛ ka ɲɛ an wasalen bɛ an ka baara kɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko an ka baara bonyanen don an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka baara mun kɛ
a bɛ ka nɔ bɔ an b'a dɔn k'a fɔ an ka baara min kɛ jaja jɔyɔrɔ b'an na an jatilen don n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ courage d'an ma a b'an yɛrɛ labɛn an ka organiser davantage ka tɛmɛ an bɛ mun kan bi pour que ka essayer ka baara in kɛ kɛcogo ɲuman na jamanadenw ka nafa sɔrɔ an ka nafa sɔrɔ jamanadenw ka nafa sɔrɔ ani ka tiɲɛni ani ka a bɛ ka tiɲɛni mun kɛ k'o kɔlɔlɔ dɔgɔya non plateforme bɛɛ tɛ se ka tɛmɛ plateforme mun kan ko ninnu dabɔkun y'o de ye u ka organiser ka sɛgɛsɛgɛ k'a labɛn pour que au moins plateforme kan mɔgɔw ka taa plateforme kan kɔrɔ ni fɛnw ka d'u ma formation kɛra plateforme kama pendant une semaine 2 semaines pendant depuis un mois an bɛ formation na tous les samedis presque formation bɛ ka kɛ formateur bɛ k'an former plateforme utiliser cogo kɔrɔ bɛ di agrélenw bɛɛ ma donc personne n'a accès au dossier i tɛ se ka dossier sara i tɛ se ka administration approché tant que kɔrɔ in t'i bolo parce que c'est direct e yɛrɛ de b'i ka kɔrɔ don k'i ka dossier sara a kan n'i y'a sara a bɛ bɔ u fan fɛ directement olu bɛ dossier ye davantage ka tɛmɛ mɔgɔ yɛrɛ ye donc n'u ye dossier inspecté n'a tigi yɛrɛ taara u b'a dɔn k'a fɔ karisa de ka dossier sera an ma liste kɔnɔna na a b'u ka baara nɔgɔya mais bɛɛ tɛ se k'o kɛ fo mɔgɔ agréé kɔrɔ dira mɔgɔ agréé ma mɔgɔ agréé ka liste bɛ administration bolo depuis des années nin ko bɛ sen na an bɛ ka nin laɲini k'u fɛ depuis des années nin wagati laban de la olu yɛrɛ cɛsiri ka olu ka jɔ ka nin ko waleya pour que an yɛrɛ ka nisɔndiya an k'a dɔn k'a fɔ sisan kɔni ko n bɛ sen na segin kɔ t'a la bilen parce que a kuma fɔra ka caya k'a fɔ ka depuis Alpha Tlé an bɛ nin kɛlɛ la depuis Alpha Tlé an bɛ nin kɛlɛ la états généraux de transport an ye nin kɛlɛ kɛ une fois 2 fois a kɛlɛ kɛ ka dɛsɛ fo ka taa se bi ma ala ye nɔgɔya kɛ ka dayɛlɛ kɛ ka système sigi sen kan ka plateforme sigi sen kan ka baara daminɛ ka an tɛgɛ don a baara kɔnɔ fo ka taa fɔ ko san a tɔ yɛrɛ tɛ bɛrɛ ye a dossier fila bɛɛ bɛ se ka sara ɲɔgɔn fɛ an bɛ komi i ko bi fo ka taa se au dernier moment a tɔ man jan bilen waati kunkuru kɔnɔna dɔrɔn plateforme kan i bɛ se ka baara kɛ ni plateforme dɔrɔn de i bɛ se ka baara kɛ ni physiquement quittance ye bilen yɛrɛ donc cela veut dire que a baara in a nafa ka bon a bɛna nɔ bɔ a b'an nafa a b'u nafa i bɛ se ka sara jusqu'à présent hali tɛ plateforme kan parce que a ma définitivement o ma plateforme dɔrɔn a dɔfɛ ka dɔ in sarali dabila fɔlɔ parce que baara kura don n'u y'o kɛ mɔgɔ dɔw bɛ pénaliser mɔgɔ dɔw bɛ culpabiliser hali bi mɔgɔw bolo ma jɛ a baara in kɛcogo la donc u bɛ taa ni a fila bɛɛ de ye dɔɔni dɔɔni ka wagati di mɔgɔw ma ni wagati dɔ sera donc u b'a fɔ k'a fɔ jama ye k'a fɔ bon sisan a tɛ se ka kɛ cogo si la fo plateforme kan o n'o fɔra agrélenw dɔrɔn de bɛ se ka dossier sara pour que i ka dossier ka sara n'i ma agréé f'i ka agrélen dɔ approché o dun laɲini t'o ye laɲini ye mun ye e yɛrɛ fana k'i ɲini k'i agréé ani agrélen minnu bɛ yen n'u bɛ se ka baara kɛ olu fana kɛ ɲini k'u uniformiser alors agrélen bɛɛ kan ka ɲini k'i uniformiser o contrôle kura fana bɛna daminɛ a tɛmɛ fɛn o fɛn agrélen don contrôle bɛ kɛ u bolo olu kan k'a lajɛ est-ce qu'ils répondent aux critères ou ils répondent pas aux critères bon agréé balu fana b'a ɲini ka u agréé ka agrélen u rejoint minnu bɛ critère kɔnɔ bon problème yɛrɛ bɛ au niveau de sisan an ka laɲini yɛrɛ fanba ye o de ye an bɛ ka ɲini état de fɛ a ka fɛɛrɛ bɛ kɛ ka BBKZ ni formation organisée très rapidement minnu ka dossier bɛ instance la ka agrément sɔrɔ minnu labɛnnen u b'a fɛ ka agrément sɔrɔ hali n'u ka dossier ma se administration ma fɔlɔ olu ka former BBKZ ka sɔrɔ olu bolo olu ka dossier préparé k'a don k'a fara dossier minnu bɛ circuit la n'a y'a sɔrɔ olu ma périmé fɔlɔ n'u bɛ se ka agrément laban ou bien ni dossier bɛ laseginna donc bɛɛ ka kura ye kɛ dossier kura monté minnu agrélen don BBKZ bɛ minnu bolo ou bien BBKZ tɛ minnu bolo u ka BBKZ sɔrɔ formation ka kɛ minnu a bɛ minnu bolo n'u ka dossier laseginna u ka dossier kura monté minnu bɛ na BBKZ kura sɔrɔ u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dossier ladon individuellement ou bien globalement syndicat fɛ association fɛ ka sɔrɔ ka taa abouti agrément na maintenant n'o BBKZ sɔrɔla ka abouti agrément na bon agrément fana tɛ se ka sɔrɔ BBKZ kɔfɛ fo local fɛn minnu critère minnu fɔra o critère ka ca kosɛbɛ salle ko fɔra bureau ko fɔra ɲɛgɛn ko fɔra machine ko fɔra BBKZ ko fɔra bon nin bɛɛ de bɛ fara kan mobile ko fɔra moins de 10 ans nin bɛɛ fɔra poids léger et poids lourd nin ko bɛɛ fɔra ni nin bɛɛ dafara i bolo tuma min na de i bɛ confirmer k'a fɔ ko agrément bɛ n bolo bi an bɛ yɔrɔ min na i ma ka baara kɛ cogo min na o t'a ɲɛ ye dɛ u bɛna bɛɛ de revoir tuguni hali ni agrément b'i bolo i bɛ ka baara kɛ n'a ye condition kura min bɛ yen si tu ne réponds pas i ka agrément bɛ bɔ si la bon n tɛna fɔ systématiquement agrément bɛ bɔ si la mais i ka agrément kɔni bɛ surseoir en attendant k'i ka tɔw rejoint ka uniformiser wa kɛlɛ in bɛ ka sira sɔrɔ kɛ sisan kɔni kɛlɛ in ye sira sɔrɔli daminɛ sisan a bɛ san 1 bɔ ani ministère des transports kumana depuis un bon moment an n'u sigira an kumana u ye layidu t'an ye u ye promesse t'an ye bon an yɛrɛ ka lahala kama u ye san 1 d'a ma de juin passé jusqu'à ce juin o bɛ kɔfɛ tuguni nin ko in plateforme ko in nana ka na don a la bon o nana ka na a bɛ couronné parce que plateforme ko in donnen o bɛ ko bɛɛ kun cɛ o la bɛɛ b'i ka yeta ye a la bɛɛ b'i ka sɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔ oui an bɛ ka baara mun kɛ nin baaradennin tɛ o ni y'o de fɔ tuma bɛɛ n ko an ka baara in a nafa ka bon a jɔyɔrɔ ka bon nous on travaille sur un système sur des véhicules équipés nous on rassure le client on rassure la population sur ce plan an bɛ ka baara kɛ ni mobile minnu équipélen don mobile minnu rassurelen don défense technique n'o tɛ a minɛnw bɛɛ bɛ mobile in na pour que an ka se ka baara kɛ ka ɲɛ pour que mɔgɔ se ka na an fɛ yen ka na baara in kɛ ka ɲɛ ka lafiya risque zéro kɔni tɛ yen mais techniquement
moulu bɛ en place pour que vraiment risque kana bɔ a la baara in kɛtɔ déjà sur le matériel roulant technique est bon si c'est en place baara kɛli a agent b'an bolo kaban agrément ou bien agrément tɛ mɔgɔ min bolo depuis san 30 mɔgɔ dɔw bɛ baara in na agrément t'u bolo bɛɛ bɛ caserne t'u bolo san 30 mɔgɔ min bɛ baara kɛ expérience kɔnɔ bɛɛ bɛ caserne t'a bolo i b'a dɔn tigi a bɛ dɔ baara la dɛ a kalanlen don a ma kalan a na se ka fɛn minimum kun dɔn mun bɛ se ka accident bali a bɛ se ka baara in na fɛn dɔw dɔn baara in na minimum possible mun bɛ se ka nafa na ni nafa ye baara in kɔnɔna na chaque richesse an bɛ baara fɛn o fɛn mun kɛ a kelen o kelen bɛ dɔ bɔ accident la a kelen o kelen bɛ nɔ bɔ accident kun ka ko kan an bɛ geste mun kɛ ne y'o de fɛ yen tuma bɛɛ n ko yan an fɛ yan tous les samedis an bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan à partir de 10 heures wariko t'a la chauffeur mɔgɔ kuraw mɔgɔ kɔrɔw ka salle fa mɔgɔw la tous les samedis depuis un bon moment an b'o la ka mɔgɔw former ça ne reste que k'a f'u ye aw kana vitesse ta aw kana mobili boli sufɛ ka tɛmɛ nin fɛ aw kana mɔgɔw doubler ni mobili tiɲɛna sirada la n'a y'a jɔ a ye carte jaune utiliser a ye a baliser an bɛ nin kuma minnu fɔ a ye kana feu jeni aw kana excès de vitesse kɛ route normale ordinaire yanni Segu cɛ 90 km/h aw kana tɛmɛ a kan an bɛ nin leçon kelen kelen minnu di mɔgɔ ninnu na mɔgɔ kalanlenw b'a la mɔgɔ kalanbaliw b'a la ça ne reste que nin kuma nɔgɔmani kelen ninnu an bɛ minnu fɔ mɔgɔ ye depuis des années samedi o samedi a bɛ ka nɔ mun bɔ an b'a dɔn sababu bɛ ka segin ka na ka na an lakali an encouragé ka kuma mun fɔ an ye an b'a dɔn donc nin baara in kɔnɔna na kumakan kelen o kumakan kelen a mana dɔgɔya cogo o cogo a bɛ nɔ bɔ nɔ kelen o kelen a bɛ nin dɔ kisi Kanaga la yan mɔgɔ mɔgɔ ni tɔgɔ ma sɛbɛn hali ni samedi dɔrɔn tɛ yɛrɛ kɔdu gansan ni nana i b'a fɛ ka kɔdu de dɔn wariko yɛrɛ t'a la an bɛ mɔgɔw dege kɛrɛnkɛrɛnla samedi fɛ an bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan wariko t'a la an bɛna mɔgɔ dama dama ta misali fara an bɛ se k'o former kɔdu kan circulation routière kan a nafa ye mun ye a kɔlɔkɔlɔ min ye mun bɛ ka na ni accident ninnu ye an b'a jira mɔgɔw la maa kalanlenw maa kalanbaliw k'a jir'u la k'a fɔ notion dama dama de bɛ yen kumakan dama dama bɛ yen kalanko t'a la kalanbaliya ko t'a la kana mobili boli excès de vitesse la siraw kan yan Gawo yan ni Mopti yan ni Segu yan ni Sikaso mobili vitesse adapté c'est code y'a fɔ cogo min na route normale kan si c'est séparé par interpellé central autoroute kan route normale ordinaire kan 90 km o de ka ca an fɛ yan 90 km/h donc a adapté i ka taa n'i bɛ boli sufɛ vitesse réduite par intempérie ni 80 don na 80 90 don na 80 la n'i bɛ mɔgɔ doubler rassure-toi rétroviseur lajɛ kɔfɛla ɲɛfɛla i bɛ na sira min ta ka mɔgɔ doubler mɔgɔ tɛ n'ale kɔnɔ o mɔgɔ t'i kɔfɛ ka mɔgɔ dɔ doubler ni fɛn damadama minnu bɛ fɔ u ye ou bien n'i ka mobili tiɲɛna nin sira ninnu kan goudron da la mobili bɔ sira kan i ka signalé ɲɛ nin kɔ ni carte jɔ b'i bolo ni carte jɔ t'i bolo ni panneau b'i bolo ni panneau t'i bolo farafinna an b'a kɛ cogo min na à distance ale bɛ yiribulu de tigɛ a signalé mɔgɔw ye mɔgɔ kana don a la an bɛ nin kuma minnu gɛlɛya k'a fɔ ye kuma kelen kelen ni mɔgɔ minnu y'a bila en pratique u ye nafa minnu sɔrɔ a la u ye fɛn minnu éviter u bɛɛ seginna ka na chaque fois u bɛ na an encourager a la. Bamakɔ accident a bɛ Ala bolo a b'an yɛrɛ de bolo an yɛrɛ nɔ de y'a bɛɛ ye. Oui, c'est une question d'éducation. C'est une question d'éducation. An ka sɔn lamɔ ma an ka ɲɔgɔn lamɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka sabali Bamakɔ accident bɛɛ b'o de bolo Bamakɔ accident bɛɛ ye lamɔ ko ye sabalibaliya ko ye bɛɛ ka bon i yɛrɛ bolo si t'a to si t'a la Bamakɔ accident problème bɛɛ ye nin de ne y'o de fɔ n ka émission na tuma bɛɛ ne b'a fɔ ka caya par exemple ne ye dugu dɔ ta Inde Calcutta iri kelen kɔnɔ i mɔgɔ 10 millions de personnes de iri kelen kɔnɔ ale 5 millions retour 5 millions o iri bɛ Calcutta ne y'a assisté ne yɛrɛ bɛ yen n y'a ye ni kalo dama dama k'a kɔnɔ n b'a dɔn o accident o iri 10 millions de personnes iri kelen kɔnɔ 5 millions ale 5 millions retour iri kelen iri ba kelen ale retour 5 millions a bɛɛ ye bolifɛn ni moto ni mobili de mais i bɛ sigi Carrefour dɔ la i b'a jateminɛ ka lajɛ i bɛ sɔgɔma 8 heures fo ka taa se midi ma i bɛ accident kelen dɔrɔn de y'a la tellement que mɔgɔw lamɔnen don tellement que mɔgɔw bɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'u sera iri ni ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ min na ni mɔgɔw tɛna ɲɔgɔn bɔ ko e fɔlɔ ka tɛmɛ à distance ni mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn informer ko e fɔlɔ ka tɛmɛ k'a sɔrɔ polisikɛ yɛrɛ ma kuma fɔlɔ adamaden lamɔ cogo mɔgɔw ladamu cogo donc o de la ne y'a dɔn k'a fɔ ko accident circulation an ta yen a problème fanba ye ladamubaliya ye a problème fanba ye ka ko to ɲɔgɔn ta la an t'o to mun na o don a problème fanba ye lamɔ ye ne y'o de faamu an ta in na n'an sɔnna ka ko to ɲɔgɔn ta ka sɔn lamɔ in ma ka sɔn ɲɔgɔn bonya ma ka sɔn ka sabali dɔɔni presse kojugu n'an y'o dabila ani ka ɲɔgɔn ba ni ɲɔgɔn faw ni circulation na ou bien ka tɛmɛ ɲɔgɔn na côté gauche ni droite bɛɛ la n'an sɔnna ni lamɔ ni règle dama dama dɔrɔn kalanko tɛ kalanbaliko tɛ règle élémentaire dama dama dɔrɔn n'an sɔnna o ma dɔrɔn adamadenya règle ani code de la route règle élémentaire dama dama n'an sɔnna o ma dɔrɔn baara bɛɛ nɔgɔyara ne ye nin de ye ne ye nin de faamu
5 millions de personnes si une voie aller 5 millions si une voie retour iyo yɔrɔ min na accident yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na k'u bɛ ɲɔgɔn fo k'u bɛ sira di ɲɔgɔn ma k'u bɛ ɲɔgɔn deli fɔlɔ ka tɛmɛ yɔrɔ min na e fɛ i bɛna sɔrɔ dans la journée chaque 5 minutes accident kelen bɛ chaque 5 minutes accident kelen bɛ chaque 5 minutes accident kelen bɛ nin ko fila tɛ fɛn kelen ye dɛ a bɛɛ dun ye sira ye a bɛɛ dun ye bolifɛn ye a bɛɛ ye adamadenw ye kuma kun cɛ kuma mɔgɔw ka sabali mɔgɔw ka ɲɔgɔn bonya circulation tɛ se ka kɛ circulation ɲuman ye circulation duman ye fo sabali fo an ka ɲɔgɔn bonya fo lamɔ ɲuman lamɔ dun bɛɛ bɛ daminɛ an ka sow de kɔnɔ an k'an ka lamɔw lajɛ so kɔnɔ an ka to an masaw ta la denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ɲumanw ye denmisɛnninw ka ko to masaw ta la u ka kɛ lamɔ ɲuman ta ka n'o kɛ mɔgɔw ka siraba kan mɔgɔw ka ekɔlisow la mɔgɔw ka baarakɛyɔrɔw la an ka problème fanba a bɛ nɔgɔya répression tɛ se ka foyi ɲɛ nin na éducation sensibilisation adamaden ka k'i yɛrɛ ye adamaden ka sɔn ka k'i yɛrɛ ye i ka hinɛ mɔgɔ dɔ la i kana kɛ sababu ye ka lujuratɔw caya i kana kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔ fa ou bien mɔgɔ dɔ ba kɛ lujuratɔ ye so kɔnɔ nasɔngɔ bɔla dɔ sigi so kɔnɔ nasɔngɔ bɔla tɛ yen ka sɔrɔ an bɛ du bɛɛ dɔn du kelen o kelen mɔgɔ kelen bɛ nasɔngɔ bɔ a bɛ mɔgɔ joli balo bi Bamakɔ Mali kɔnɔ an b'a dɔn donc adamaden ka sabali pour éviter ce genre d'histoire de problème et consciencieusement a ka kɛ i hakili ka i conscience ka fo ka taa à vie n'i ye mɔgɔ dɔ kɛ lujuratɔ ye a bɛ kɛ i ka conscience la à vie donc pour éviter tout ça adamaden ka sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka to ɲɔgɔn ta la siraba kan minute 5 dɔrɔn n bɛ nin exemple di tuma bɛɛ ka caya n'i wulila sisan Bamakɔ ni Segu cɛ mɔgɔ min banna ka 90 km/h respecté a tigi bɛ taa 120 110 120 e mɔgɔ min sɔnna ka 90 respecté a tigi bɛ se i ɲɛ Segu ni minute 20 minute 15 dɔrɔn de minute 20 minute 30 kama i bɛ adamaden nin bɔ i bɛ adamaden kɛ lijɔrɔta ye i bɛ Ala ka adamaden dɔ nintigi dɔ ka nin bɔ n'a nin na pour simple 30 minutes 20 minutes yanni Segu cɛ a fɔra 90 à l'heure i ka taa o la intempérie a jigin dɔɔni ka na 80 la mais e bɛ taa 110 120 la k'i ka teli e bɛ se Segu a ɲɛ minute 20 minute 30 a bɛ n'i sɔrɔ yen nɔ e ni vitesse mun sera Segu minute 20 minute 30 ale bɛ t'i sɔrɔ yen lafiya la tranquillement a hakili sigilen donc e tun bɛ se ka kɛ sababu ye ka accident kɛ ka accident provoquer ka mɔgɔw bɔnɛ o nin na mais ale nana Ala ta kɔfɛ tout doucement ka t'i sɔrɔ yen pour 30 minutes a bɛ mun ɲɛ a bɛ mun ɲɛ pour 30 minutes e bɛ mɔgɔ nin bɔ pour gagner 30 minutes pour gagner 20 minutes ne ma nafa siya la adamadenw ka sabali u k'a to ɲɔgɔn ta la u ka min fɛn ninnu fana u k'o éviter drogue dɔlɔw comprimés n'u sera k'olu éviter ils sont licites ils sont responsables ka mobili boli o bolicogo la ka vitesse adapté je crois que ani éducation ka ɲɔgɔn lamɛn ka sabali mobili bolitɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɔgɔn bonya n bɛ fari sigi i ɲɛ kan e bɛ tila ka i t'a sara k'a sigi ne ɲɛ kan n'a y'a sigi i ɲɛ kan ale ma ko mun dɔn e ka sabali e k'a dɔn i ka vitesse diminuer ka na fari sigi a ɲɛ kan a laban a tɛ taa k'i dan o i b'a sigi a ɲɛ kan a laban n'a mana gosi la a bɛ taa gosi yiri la a bɛ taa a yɛrɛ faga ou bien a bɛ na gosi la k'a lase e ni a ka kɔlɔlɔ lase e n'ale bɛɛ ma donc kana sigi a ɲɛ kan o bɛɛ ye éducation ye o bɛɛ ye ko faamu cogo ye o bɛɛ ye sabali de ye ni adamadenw sɔnna ka don o nin minɛnw kɔnɔ a b'an ka baara bɛɛ nɔgɔya a bɛ caman bɔ accident na Ala k'an bɛ s'aw ma. Hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi jɛmukan na n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na jɛmukan tun bɛ ka kuma fɛn min kan o ye auto-école jɔyɔrɔ ye jumɛn ye accident nɔgɔyali la a y'a ye k'a fɔ Abdramane Dama ye kuma caman fɔ hali an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka wulikajɔ minnu kɛ walasa auto-école ko ka kɛ wajibi ye maa si ka n'i tilen bilen ka taa permis ta bɛɛ ka tɛmɛ auto-école fɛ nafabaw de b'a la ka d'a kan n'i tɛmɛna auto-école fɛ i bɛ wagatinin minnu kɛ fɛn minnu bɛ f'i ɲɛna a kɛra cogo cogo o dɔɔnin bɛ se ka to i kunna o b'i dɛmɛ i ka circulation na a hakɛto bɛ nin kan sɔli ala Muhamadu